ne bala la mabagaw ala dangana na aw ma sukar konala bi mon ba wole ka break news de da awma très rapidement aw beba do nga fo me fa ka partager c'est urgent mais na mon fo yana parce que en bebe kala malikura de no fait n'est-ce pas ne dante me ka na follow oni na kosku be me ka bebo ka be malikuma ne re dante me klenga malien dio me dia fa ku encourager mu ga wor investir ko jamana konala ne de be kele ko kele la an bɛ ko malikura an bɛ a fɔ hali sɔgɔmada in na ne bɛ ka kɛlɛ kɛ mɔgɔ min dɔ minɛla k'a bila kaso la parce que a yɛrɛla k'a fɔ k'a ma foyi kɛ a bɛ kaso la n'a tɔgɔ ko Alfuseni Sisoko nin y'a san 2 ni tila de ye san 2 ni kalo 4 a bɛ kaso la masa min ala ye a muso bɛ bɔ burusi kɔnɔ ka taa sunɔgɔ kasobonba da la pendant 2 ans et demi ne bɛ kɛlɛ la fantanw ka kɛlɛ la ne bɛ aventure la yan n ka nafolo n b'a bɛɛ ta me dugukolo de sala Mali la ni ko jeli tɛ n ka wari don a la me dugukolo fɛn sa Mali la a bɛɛ vérifier len don ne bala lamɛnbagaw me bɔ mun kalama sa ne dugukolo de san yɛrɛ ka dugukolo me k'a fɔ yɛrɛ de a ka don k'a fɔ ko Malikura ni Asimi ma wuli ka ko dɔ kɛ ko dɔ ye Malikura ko a ma daminɛ fɔlɔ yɛrɛ nin tɛ mɔgɔ ka histoire ye nin ne dante ka histoire de me n'a bɔ ka yira u la parce que me sa ma se ala kala me fɛ Mali bɛɛ ka bɔ a kalama parce que cɛ min taara kɛ n ka dugukolo kan a t'a ɲɔgɔn wɛrɛ kɛ tuguni parce que sini sɔgɔma n bɛ taa kogo bɛɛ ci ni ala sɔnna ma sini sɔgɔma a ye kogo min jɔ n ka dugukolo kan ni ala ma foyi kɛ n na n bɛ taa bɛɛ ci a bɛɛ ni ala na kira cɛ ne bala lamɛnbagaw n ka dugukolo n ye dugukolo de san baramali kɔfɛ il y a plus de 1 année de cela i ye faamu n ye terrain n ye dugukolo 2 san ne n dɔgɔnin min bɛ Canada a ye 1 san an sɛgɛnna gosi de don an ye dugukolo san cɛ min fɛ masa min ala ye a tila ka n'a fɔ an ɲɛna k'an ka dugukolo feere ma an ko an t'a feere ma an y'a san fɛ sɛgɛn nana minɛ k'a bɛ dugukolo san an bolo an ko k'an t'a feere ma an kelen k'an tɛ dugukolo feere ma ne dante yɛrɛ ka dugukolo cɛ talen filɛ nin ye n bɔra sisan ka video sɔrɔ a filɛ nin ka taa ko kɛ n ka dugukolo bɛɛ la kori n b'a bɔ ka yira u la e ni ala na kira cɛ anw bɛ tunga la yan an bɛ k'an ka nafolo ɲini an tɛ sunɔgɔ il est 10 heures aux États-Unis ne bɛ ka kɛlɛ kɛ n fa jamana nɔfɛ n bɛ ka kɛlɛ kɛ Asimi nɔfɛ walasa a ka jamana don ba la masa min ala ye ne bala lamɛnbagaw le Mali c'est un pays de voleurs le Mali a des opportunités an ma kɛlɛ kɛ Malikura nɔfɛ nin kama nin tɛ Malikura ye an ma kɛlɛ kɛ Malikura nɔfɛ nin kama il faut que sɔli b'an ka jamana la il faut que ça s'arrête tout de suite parce que ni sɔli ma dabila Mali la guerre civile bɛ wuli Mali kɔnɔna la a bɛɛ n'ala na kira cɛ ala kan kisi ala kan tanga ni sɔli ma dabila Mali kɔnɔna la il va avoir de guerre civile au Mali a bɛɛ n'ala na kira cɛ parce que adamadenw se ka baara kɛ jamana ka kɛ i b'a ko bilakoro ka dugukolo mɔgɔw ka don ɲɔgɔn kan ka ɲɔgɔn souhaiter i n'a fɔ ko basa ça ne peut plus continuer n bɛna yɔrɔ la n ka n yɛrɛ ka dugukolo mun kɛra n ka jamana kɔnɔna la n yɛrɛ ka dugukolo sannen n sɛgɛn ni wɔsi nin tɛ mɔgɔ ta ye nin tɛ mɔgɔ ka ko ye ne bɛ ka mɔgɔ wɛrɛ ka kɛlɛ kɛ cɛ de nana n ye dugukolo sa dugukolo sannen k'an ka feere ma an ko an tɛ dugukolo feere ma a filɛ nin ka taa n ka dugukolo ka taa la kori n fa jamana kɔnɔna la ça c'est pas un pays sérieux an bɛ ka Asimi Goïta supporter mun de kama an mɔgɔ ta ka wari la an mɔgɔ ta ka foyi la k'a ka jamana sɔli bɛ jamana kɔnɔ yuruguyurugu bɛ jamana kɔnɔ ka bin mɔgɔw ka jamana kɔnɔ k'a k'o de bɔ jamana kɔnɔ a nakun bɛɛ filɛ nin ye o tɛ ka se ka kɛ jamana kɔnɔ an tɛ se ka sigi kɔ an tɛ se ka sigi k'o la o tɛ se ka kɛ an ka jamana kɔnɔ ça ne peut plus continuer ye faamu ça ne peut plus continuer an tɛ ka kɛlɛ kɛ Malikura nɔfɛ an tɛ ka sa ɲɛna yan kun fɛ n bɛna bɔ k'a yira u la mais mɔgɔ min y'a kɛ n ka dugukolo kan sini sɔgɔma a biriki a bɛɛ bɛ ci a bɛɛ n'ala na kira cɛ n b'a bɛɛ ci j'ai déjà payé les gens sini a ko a bɛɛ bɛ bɔ ka bɔ yen a bɛɛ bɛ ci an b'a tɔ ɲɛnabɔ yɔrɔ wɛrɛ wa n bɛ n ka du jɔ a kan parce que a malobaliya o b'o de k'i la c'est des bandits bataradenw de don fugaridenw de don zonw de don u bɛ mun kɛ u bɛ ne k'i la sa i bɛ t'i sɛbɛn kɛ tribunal taga la ne tɛ t'o la parce que ne ka dugukolo sannen a papier bɔra Kati ne bɛ taa n ka kogo ci n b'a bɔ a kan parce que ne tɛ n ka dugukolo ye n tɛ faden segu a va et vient la mɔgɔ si bolo i ye faamu parce que jamana min kɔnɔ ni sariya tɛ bonya i ye faamu ne tɛ fɛ ka n da don o jamana ko la jamana min t'a yɛrɛ bonya ne tɛ n da don o jamana ko la ça c'est un pays ne ne Mali tacogo ye ça c'est un pays qui n'arrive pas à se faire respecter ne bɛ ka kɛlɛ kɛ Mali min nɔfɛ c'est un Mali qui se respecte
Ne pas quelqu'un Mali mais non fait. C'est un Mali qui se respecte. C'est un Mali qui respecte les citoyens maliens. Moi je me bats pas pour un pays de voleurs. Ne pas quelqu'un fait jamana de courant. Ma boka ira la kala. Ne ne boto de barola. O fuar den nous zone den nous abem mo nga dugolo yurgu ne tare du. Ma ira la. Zone ka fuko dugolo fra on ta frama attraque dugolo la kori. Et puis quand c'était un porteur d'uniforme aussi. Aïe belle. Mais sini mesural sini média Mali média bébé quelqu'un nga sini la sonama. Ala je. Je vais vous montrer. Les gens mo egane ba. Hein? Il veut que quelqu'un qui vient dans flot bedu kula. Hein? Il veut que koso beke. Jamana mi non fait. Oh jamana de ah na kila ni ma sabali kuma be na ne doa be na krache. Non. Vraiment ala ka Mali da joba ma quoi. Ala ka Mali da joba ma. Ala ka Mali da joba ma be na krache. Sinon ni tanta ni tisaka ke. Amega quelqu'un changement non fait. Quelqu'un changement non fait jamana kono. Oh jamana kono ali bi soli kelme ke na Mali chi. Oh soli kelme ke jamana kono là. Ça ne peut plus continuer. Ça ne peut plus continuer. Ça ne peut plus continuer. Antika sika na jaw. Ni sika keo. Ali somare ne beka keleke dom no fe ka beka mineka do kasola mafoi ka benala na krati al fuseni mega keleke al fuseni no fe al fuseni sisoko ma claro kelela nyira sulale mega bo balo na sasa viro de tiama ko do kranga dugolo baramali inflani mako e na o kofe ne tare lo ni ndoni u talbe ka ta brakuri anga na fulu ngel mega dugolo sa Mali fambe fe. Tout est légal. Ça, c'est pas un pays sérieux. Ça, c'est pas un pays sérieux. Ça doit s'arrêter. Ne me dougoulou bene boulou américain. De pas là un gars. De pas dougoulou bene boulou américain. De pas là un gars. De pas là un gars. De pas là alité sikola. Alité sikola. Mais dougoulou ça m'aurait fabara. Faut être soro. Ni la fabara nga dougoulou sane. M'aurait mettre que ta cour d'eau ça fait. Qu'on a atteint le tribunal. T'es un tribunal là. Mais ta cour chi. Mais nga dougoulou doaka. Allez mettre un tribunal là. T'es un tribunal fou là. Au foire d'y a quel neto là. Sini. Qu'on met chi gabo nga dougoulou ça fait. Inch'Allah. A cour bébé chi. Donc on l'a ça va tourner ça fait. Mais ne venga so doaka. Parce que ne t'as rien dougoulou à ta tête. Vous savez les zones d'y là ça qui est tombé perdu. Moi je ne veux pas vivre comme ça. Assimi Goïta. Ni les Malikuraye. En me mega kreki Mali non fait, il non fait. Ni ne mega ke Mali kono. Ni ne mega Mali kono son excellence. Donc ça doit s'arrêter. Donc le vol est dans le sang. Le vol n'est pas dans le sang. C'est le manque de leadership. Le vol n'est pas dans le sang. Solte Massi Djella. Moumanaye Djamanya Moro Nyela Oribeke Djamana Konala. C'est ça la vérité. C'est du manque de leadership. Américain jamana biduru le 50 états jamana biduru mago mega mora abuboka biduma ite jamana itamego mo dugolo sur Amérique faut ka djewli bi siga Amérique itamego mo dugolo yurku c'est du manque de leadership. Ah la djé ça c'est pas la peine. Grand frère voilà ni de bornou là attirer bornou bo. Voilà. Attirer une cogogne de Dieu. Tu vois. On m'a fait une conne là. Attirer un bornou fléni. Maintenant, le bornou là. Voilà. On a attiré bornou la bille. On a bornou là. Attiré à Coco de Neta. Attiré à Coco de Neta. Bon, il y a bornou la divine. Il y a bornou qui à freiner. Voilà. Voilà, ni Israël, Israël même est à la guidon là au dernier. Donc, ni Israël, ni lega dougoulou d'état. Ni barmal kofa d'état.
Barmal kofrain. Katanga dugulo katala kuri. Nga borni ni fe baka nya saya inane. Ka papier bobo ka bang. Kata dugu kabe dugulo sambulo ali il y a 3 mois avec afokana dugulo ferama. Anga ka dugulo ferama. A fleni katanga dugulo la kuri bimbora ka a nouvelle son. En ala la krachi ala seka ni jamana barka ni tugula. Ala seka jamana barka ni tugula. Donc nebe mounini anga fanga ou fait. Ou quoi il faut qu'il s'assume. Il faut qu'il s'assume quand ça vient de la justice et de l'injustice dans notre pays. Un pays sérieux ne doit jamais avoir un combat vers quand ça vient de la terre. La terre est unique. Quel est le Dieu fachi ni malité. Ma cité non soso dougoulou no fait. Ce n'est même pas, c'est inconceivable dans la tête d'un humain. N'est qu'à faire sané, mon rêve c'est qu'à tout centre mais ça n'a pas de sens. N'est qu'à faire sané, mon rêve c'est qu'à pas bien pour la trop mais ça n'a pas de sens. Donc, d'orete ni moro ni tigele no jamana la, ni ne beke jamana konna la. Ya famia. Donc ne compte d'oredo, me fait diega wa kalama mun kerana. Donc sini sokoma ne alama fuy kana, aye brigimi ameta bechi. Mba bechi ka bonga dugulo sa fe, ne tare du. Ntare do bintare do sini, na papier bembolo, nya san, nyere, nsekeni wosi. Ya famu. Donc demain matin ça sera mba bechi ka boy inshallah. Mba bechi ka boy ka beke magasin. Moi me nge dépôt de nyoro sauri kama. Parce que a tuno no baramal la, a nyesine me gitronama. Donc nga dugulo reflef blembolo a flene a nyesine me katima izinma. Izinin flene kati. Si ma boy izin flene kati ka tu gase shona. Meka baraka nga jamana kono. Meka nga wara investissement fa jamana kono. Meka nga na folo nyini nyere. Meka folo daye mani kono. Meka malen diona est motivé fambe fait. Voilà ce qui vient de se passer. Yefam. Donc, voilà un pays qui veut élever des fainéants, un pays qui ne rend pas les gens en compte. Donc, il faut que nous ça, ce n'est pas sérieux. C'est pas sérieux. Ce n'est pas sérieux. Après 2 ans et demi, il gagner comment? Parce que le pays n'est comment fort, on dit les choses, on ne peut pas les assumer. Donc, et je continue. Et puis, problème, voilà ce qu'il a fait. Voilà ce qu'il vient de faire. Je me dis que numéro bembolo, à 3 bembolo, à bembolo, à ma pas pour kati. À pour kati mola, quand il pas bien pour kati, ko saka yurku. Hein? N'est qu'à prison me fala. On me kreke ko mali quoi? N'allez sommer na ala serré. Ne me kreke ko parce que me moro me ka black kasola qui est innocent. Et ala na kreke, ça c'est sérieux? Mais avant de la main, il faut que black tanga jamana konala. Bon, il me dit que ni voit table, on est tali banachi. Mais à tirer compta de connaître taille du rouleau, il ne savait pas que ça m'appartient. À compta donc. Parce que vous sonnez donc. Allez la faire. À quel a fait quoi c'est comme là? Allez du rouleau sabolo. Si ça c'est comme à terre mon ketuni. Quand on fait ama, ama son on fait ama, à terre faire bella. N'était pas un tribunal là. Ne beta ko chi ne tarenga ale beta ne tribunal là ne le tarenga oroy ma ko chi wa menga dès demain matin maçon taleno abeta euro beke magasin ça am atobe nyara bote to la ça mais e kan neba est-ce qu'il y a ne kan ni baro de ka ofe na ala ba foi kana lendi do me kan foro l'Amérique kan foro ira la aka do nga fo ko kan du ko wala ira la Amérique uptown downtown konala na du ko flene na du ko ka fene sukunte metan do ko ka ira la hein? Nous avons baraké. Mais que baraké n'a jamais non fait. Donc que ta black rock la Mali kono. Entigala. Mali da job kama. Eli ala na kiache. Nikina ke jamana kono. Jamana mi avec kele sube ka no fait. Nikina ke bi. Ale ayo kale ala la. Avec mala elma Mali kono. Magadu wala na la bi elma Mali kono. C'est pas la peine.
Mais ça va prendre fin. Ça va prendre fin. Voilà, grand frère, ça va, voilà, je pense que il était quoi la courlena. Je pense que à quand la sur nous de killing qu'on a d'accord. Mais à tirer coco keka à fambella corée quoi. Est-ce que tu vois? Voilà, tirer coco keka à fambella corée quoi. Ouais. Voilà, c'est la jatine. Mais dire ça m'en est voulu tout le monde quoi. Mais mbe kon ba wole kwa ka dogoni wole akana afena kana jatine ko ne ko ni ne ma fili yoro ma kurun ko ni o ga to yoro mi ran la ba ka tere ni bod la de bon mo kan yala ka plagi ni ka la je no aso e plagi bo ka fili yoro mi na ko donc Malien on était que Sodjan voilà la réalité. Un terrain bien localisé à tourner le Baramalla, un lieu stratégique. Nyassan, ngoma blanc, ngoma ke magasin et ngaro de do, ye famu et ngabara de do, nye sene ke ka san, ngoma wordian, nga worma do Mali kono Mali ma wordian de pala inda. Meka aventure ke, meka fo Mali on yana ngai du golo san, mo Mali de fitire. Ya che nga jika du golo to mu membolo alhamdulillah. Aka chani ne piu, meka mala sara, me du golo san Malla. Voilà ce qui vient de m'arriver. Mais à Teketouni, Inch'Allah, parce que Chini, Agnelo Kouromina, Nala Sonama, me Kourou mba bechi Chini, Inch'Allah. Mba bechi. Parce que n'est pas du gros do atate. Mba bechi. Yefam. Ou ben neke, donc si ça y est, mon question, ça veut faire que t'as le tribunal, il y a tribunal là, 600. Il y a chique tribunal là, il y a chique koula. Ah, ben, il faut que je suis de mon là. Donc c'est un jeu qu'ils font. Parce qu'on ne prend pas le pays sérieux. On ne prend pas le pays sérieux. Ni jamana dente jamana bunya. Ni jamana dente jamana kono sharia nata bunya. Ni jamana dente no jamana nyemo la ou neka jamana konala. Donc ameka asimi gota supporter nekama. Ne beka keleke Simon no fe nekama. Ne beka Mali supporter nekama. Ne ba fomale ndo yana kwa singa tu fabara nekama. Ne ba fomale ndo yana ngo beka ifabara. Ne beka mogola ifabara eni ala na krache. Ebse ki sibito boko me ki ko me seka kila ifabara. Donc, nala sonama, monsieur ima to organiser chini nganya, équipe mo, ou peut-être terrain filmer chini, en géométrie to, chemi yoro in fait à toko angoiba, en géométrie toko angoiba, c'est un jeune pour avec un plateau kan, à toko angoiga, à claque à fofene angoiba yana, quand okale demeni ko na kabe gorduma, ko que sont les dante nuna, ko dante nunu moyen sutura, sont les dante nuna, donc on m'a son, ay angoiba, amo era la metuni, son rena, ça ne mbora sanga vidéo soro. Wason do me ga duguna ko parce que kale ba nyana bo parce que ba malien ga ko be ko ale be soit transmis no mais ne me be soit transmis na c'est le tribunal même qui doit aller chercher ne me faut ta tribunal la ko la ne tanga du golo ne nga du golo sa tribunal le bolo ne nga du golo sa Mali sur la sous de bolo ne nga du golo sa Mali tribunal Mali justice de bolo c'est la justice malienne qui doit lui mettre soit transmis ne te soit transmis te mo shikama ne be ta ne be ko richi kanga so doaka parce que ne taredo donc ni mo be soit transmis te kama Mali justice de soit transmis te kama ne te soit transmis te kama amane soso ay Mali justice de soso amane soso ay Mali justice de soso atkele no Mali sarari la neteo yefom donc avec comme ni do doneka duko ni mafai ibe mo rekala be mafa tiala ale do doneka duko no kabe kata du jonga duko kata ko jonga duko no do ne be ko elechi donc justice on ne va aller sur ça kunwe la tra dujo mo reka duko no la. Moi je connais mes droits. Mais on veut voir la justice me cadoué. Et me tracer ce tribunal là. Donc on ferait au ballon là. Donc c'est un psycho. De l'ibé si que tribunal ça. C'est flanel. N'y a d'où dans les gamins kati. D'où trop. Et à la gala, nous devons le taureau. Ok. Cambo sous la